Balima anya kuma très urgent. Balima au film terminé. Karamogo sina yogo bora akumana. Ako malion ku u bolda u dusula. Karamogo sina yogo bora aye yafa deli malien bela jelefe. Ko beki bolda dusula ko munu dimina o dimine du. Aya fo chuka mina mena are kuma kan kala au na meje ka Karamogo sina go kuma kana me. Amba ngini malien befe anga ni ke pasi tournele. Ni mali jerube na ka tu kumbe fana. Au kana décourager ni ala sona ma chewere kupu amba tanga Karamogo sina wo kuma kana me. Aya la me. Malien be kala me. Oh tiens kan gon. Voilà, Karamogo sina wo mbi jabi ni worola. Karamogo sina wo ko beka gi ga jamana difa. O kuma wo tien de. Mais Karamogo sina wo ma fo fana wo ka galo fana ka jamana defende. Anga tien fana fo. Parce que ayesi problème be ni ko nmi. Et puis akala tigi Karamogo sina wo la de. Transition ngono ni ma galon tege. Bubu ma beli afo ko ni ma galon tege kite ila itela me. Bon, ni Karamogo fana commencer ka galonun tege ka tapajinu ke. Moi je comprends. Et ma nete tigi Karamogo sina wo la. Et puis ne va les Maliens befe beka ibolda dusula Karamogo sina go beka ya fama anga ko tanto mais Karamogo sina go jota la danga chefo o tiendi mais Malien ay ya fama quoi c'est bon anga ni page tourner quoi wala anga page tourner anga vila anga mburu nyoko manga mali sauver ne ya bodron la wallahi anga kuma ntola me Voilà, bon, Karamogo sina wo ne afira ngi na kuma. Iga kuma bon, ne ga ni kumbolo kuma nga kuma.
tiɲɛ la karamɔgɔ Senegal kuma ye kelen dɔrɔn de e bɔra de k'i bɛ kupu di maliyɛnw ma i ma se ka kupu di maliyɛnw ma i kun b'i makun ne gani bolo dɛ ne bolo i kun b'i makun karamɔgɔ Senegal kana bɔ dɛ karamɔgɔ Senegal kana bɔ dɛ n'i bɔra mɔgɔ ninnu n'i bɔra dɔrɔn mɔgɔ ninnu mɔgɔ b'i attaquer dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ karamɔgɔ Senegal kana da i yɛrɛ la k'i bɛ bɔ o ne ka conseil k'o d'i ma karamɔgɔ Senegal kana bɔ o ye ne ka conseil k'o d'i ma n'i bɔra wallahi ni maliyɛnw y'i sɔrɔ kare kɔnɔ u b'i kɛlɛ a ye nin video kolongolo ko ne Segu tɔgɔra ko karamɔgɔ Senegal ma bɔli ko jɔ fɔlɔ o ye ne ka conseil ka d'i ma kana bɔ dɛ karamɔgɔ Senegal kana kuma tuguni kana taa plateau la n'i bɔra wallahi billahi n'Ala cɛ u b'i attaquer o ne ka conseil ka d'i ma kana da yɛrɛ la k'i bɛ bɔ yala Bamakɔ quartier kɔnɔnaw la n'i yala ne n'Ala na quartier u b'i attaquer dɔ b'i nɛni dɔ bɛ dimi don i la dɔ b'i lamaloya ne tɛ fɛ i ka lamaloya o karamɔgɔ Senegal wallahi juguya foyi tɛ ne kɔnɔ est-ce que tu vois karamɔgɔ Senegal juguya foyi tɛ ne kɔnɔ o ne ka conseil ka d'i ma n bɛ dan o dɔrɔn de ma donc an ka kuma tɔ lamɛn a ko k'ale faso ka wele de jaabi bɛɛ lajɛlen y'a mɛn karamɔgɔ Senegal k'a ye faso wele de jaabi karamɔgɔ Senegal ne bolo i kun man ka kuma i kun b'i makun de fɔlɔ nin wagatinin ka tɛmɛ ne bolo dɛ awa kana bɔ k'i bɛ t'i yala an b'a ɲini minnu fana bɛ ka bɔ ka taga Mali justice fɛn dɛ ko bɛɛ minɛli de a ye mɔgɔw minɛ dɛ mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ yen n'u ka mɔgɔw don ne kaso la o de ka di dɔw ye cɛ a ye mɔgɔw to yen quoi ah non a kana sɔn mɔgɔ cɛ hey kan 2002 la Mali mori caman kumana a ci ma kɛ Mali mori caman y'i kale ko Mali bɛ kupu ta kan 2002 la mɔgɔ ma minɛ ka don kaso la sarakaw bɔra k'o kɛra Mali ma gagné Mali ni Cameroun bɛ jeu don min na saraka sugu bɛɛ bɔra dɔw ko ka faliw ni fɛnw a bɛɛ bɔra n ye saraka sugu bɛɛ bɔ a ma gagné donc n'aw ko de ko ni mɔgɔ min bɛ kuma fɔ ko tɛ tiɲɛ ye o kɔrɔ a bɛ Mali mori bɛɛ minɛ ah vraiment a ye mɔgɔw to yen kuma na vraiment an ka kuma lamɛn ne tɛ ka karamɔgɔ Senegal defa dɛ mais vraiment a ye ko ka ɲi ten sa franchement an ka karamɔgɔ ka kuma tɔ lamɛn i bɛ wa k'ale y'a faso dɛmɛ karamɔgɔ Senegal ka ɲi ten sa sinon i ye wari dir'i ma dɛ n ko 100 millions kun bɛna d'e ma i kun tɛ ka kɛ fu la koyi karamɔgɔ Senegal ka ɲi sa ko ka di ne n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ quoi sinon i m'a kɛ fu la dɛ karamɔgɔ i ye wari de d'e ma i ko ni 100 millions ma di k'i t'a kɛ avance dir'i ma fɛn bɛɛ dir'i ma i ye mun fɔ a ma kɛ a y'a fɔ karamɔgɔ Senegal ɲɛna k'a kelen kana yala Bamakɔ kɔnɔ dɛ karamɔgɔ Senegal ni kelen yalala ni mɔgɔ y'i sɔrɔ kare kɔnɔ b'i bugɔ u b'i lamaloya parce que mɔgɔ kun jigi bɛ e kan ko e parce que e y'a yira maliyɛnw na de k'e bɛ se ka kupu di Mali ma o jigilatigɛ man ɲi dɛ an ka balimamuso ka nin yɔrɔ lajɛ tantɔ
Donc voilà aw bɛɛ lajɛlen y'a ye sisan nɔ voilà an bamuso dimina voilà voilà aw bɛɛ lajɛlen y'a ye dɛ karamɔgɔ Sinayogo kana bɔ dɛ Mali autorité mɔgɔ a ye kangari da karamɔgɔ Sinayogo kana bɔ dɛ ni bɔra Bamakɔ carré kɔnɔ n'u y'i sɔrɔ u b'i lamaloya dɛ o ne ka conseil ne fana ne b'a deli malien bɛɛ fɛ a ye yafa karamɔgɔ Sinayogo ma karamɔgɔ Sinayogo i fana i ma kun tɛ nin wagati nin na parce que cɛ nkalon dɔ bɛ n'i y'a tigɛ a ye ne kɛ AES ko la AES ko bɛ kɛ nkalon de ko n'i ma nkalon tigɛ k'a si min dɛmɛ ko k'i tɛ Mali fɛ nkalon in de nana marcher sa fo nkalon yɛrɛ nana don sa fo karamɔgɔ caman donna nkalon tigɛ la karamɔgɔ Sinayogo binna o piège de kɔnɔ ala ka ko bila binjani na karamɔgɔ Sinayogo ala k'i kisi maloyali ma cɛ yɛrɛ i ko ka di ne ye quoi cɛ yɛrɛ ka fɔ hali n'a ka sɔrɔ i ye nkalon tigɛ cɛ yɛrɛ i ko ka di ne ye quoi Boubou Mabel di karamɔgɔ Sinayogo Malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada Portugal Belgique Allemagne Malien fɛn bɛɛ bɛ dugu fɛn n'a bɛ fɛ ka wari ci a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye yɔrɔ ka di dɛ ne ka code promo urgent a b'o don 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye ko fa b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta an'u tɔgɔ min bɛ carte kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money na sur place wagati o wagati aw diya a bɛ wari ci dɔrɔmɛ 1 aw ta sara yala a tɛ tɛmɛ o kan donc k'a fɔ malien fɛn bɛɛ bɛ fɛ ka wari ci nɔgɔya la i mago tɛ su kora i mago tɛ ko fajiri sera heure diya i bɛ wari ci i somɔgɔw b'a sɔrɔ nɔgɔya la o de kun don malien a kan bɛɛ ciao ciao